Nyongote nyogomanda andilula, c'est de la qualité. Nyongote nyogomanda andilula, c'est le numéro 1. Sogononala, abe mana mana, halikene malala, abe mana mana ke. Ukasi manko, c'est recommandé. Ukasi manko, c'est de la qualité. Andi baratelima, chenyuma songoda matemedia, andi baratelima, telima wadaka ditro. Sojo na la fiera, pentiri ke la fiera. Ibe nana ni here, mali ho severa. Andi intérieur, andi extérieur. Songoda matemedia do, ani si mankol. Abara no kanyine, abeja teliala, abika so nuya. Songoda matemedia. Bara no kanyi, ibi bara no kanyi. Sogono tani kene mata, abara no kanyi. Ibi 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 walasa ka ni kura fiyɛ mali ale ni marok jamana olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma na marok jamana ani jamana wɛrɛ cɛko ɲɛnabɔli minisiri Nasser Bourati ale ye taama kɛ mali la minnu bɔra o ko la an bɛna olu jiraw la ni kunnafoniya ninnu senfɛ. Mali la sifinama caman bɛ min b'u ka kalan ta ka ɲɛsin kalanso dɔw ma mun kɔni bɛ baaradege kalanw kɛ yala ni kun ye jumɛn ye. Advance TV ale ye wulikajɔw kɛ a ko la ka faamuyali sɔrɔ an bɛna caman yiraw la ni kunnafoniya ninnu senfɛ. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye avril kalo tile 10 san 2026 an bɛna minnu walawalaw ye ni sisan da in na o kama an b'a fɔ ko aw bisimila a ka teleso mandi sanfɛla la ni o ye Advance TV ye tele min kɛlen don ka paranɲɛ caman bila ni teletɔw ni ɲɔgɔn cɛ. I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na Marok ani jamana wɛrɛ cɛko ɲɛnabɔli minisiri n'a bɛ Nasser Bourati ale ko fɔ a tun bɛ taamana Mali la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ nin taama in senfɛ Mali ministre des affaires étrangères Ablaye Diop ale ye a bisimila wa taama in senfɛ Marok yɛrɛ masakɛ n'a bɛ roi Mohamed VI kɔni ko fɔ ale ye danganiya caman ta ka ɲɛsin faso Mali ma i n'a fɔ ni o ye bourse 300 o dili ye faso Mali ma ale ni sɛgɛsɛgɛli caman tun bɛ kɛ an ka dugutagaw senfɛ olu bɛɛ lajɛlen bɔra a don a kɔrɔ. Mali fɛnɛ fanfɛla la min ye République Saharawi ye Mali kɔni ye a jira k'a fɔ ale tɛ o lakodɔn. Atsanso ale ni Musa Ɲangi olu bɛ ɲɛfɔli k'an ye a ko la. Marok jamana ani Mali jɛɲɔgɔnya min b'a ɲɔgɔn cɛ bi tɛ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kɛ an b'a kɛ tilennenya kɔnɔ an b'a kɛ jɛlenya kɔnɔ an b'a kɛ ɲɔgɔn bonya kɔnɔ o kɔnɔ an ye baara kɛ pour que Marok bɛ nafa sɔrɔ Mali bɛ nafa sɔrɔ an bɛ bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ continuer o sira fɛ an y'a yira fana k'a fɔ n'o ye ko min bɛ yen nɔ n'a fɔra ko Sahara dossier o kan a y'a bɔn kuma caman fɔr'o la Mali y'a yira k'a fɔ nin déclaration in senfɛ baara minnu bɛ ka boloda Nations Unies kɔnɔ ani Nations Unies yɛrɛ ye u ka ciden dɔ bila n'o ye envoyé spécial du secrétaire général des Nations Unies ani résolution caman min taara Nations Unies na Sahara ko ni kuma na a laban o ye résolution 2000 ani 700 ani 97 n'a bɛ fɔ ma résolution 2797 o de taara octobre kalo tile 31 san 2025 o résolution ni o bɛ mun fɔ résolution ni an y'a yira k'a fɔ ko Mali bɛ o résolution ni kɔkɔrɔma don résolution ni an b'o kɔkɔrɔma don parce que Maroc ye fɛɛrɛ dɔw de tigɛ n'a bɛ fɔ ma ko plan d'autonomie Maroc y'a parce que pour k'aw ka se k'a faamuya Sahara ko ni dɔw bɛ fɛ de ka u fara pour que k'u ka indépendance ta mais Maroc y'a yira k'a fɔ olu ka jamana yɔrɔ dɔ de don a tɛ se ka bila ka taa mais Maroc ye plan de yira k'a fɔ u bɛ baarabolow yɛlɛma u ye plan dɔ kɛ pour que olu ka se k'u yɛrɛ ka kow ta mais Maroc kɔnɔna na donc o plan min nana anw y'a yira k'a fɔ o plan min ni Nations Unies y'a adopté Mali bɛ o plan de kɔkɔrɔma dɔn la an y'a yira k'a fɔ ko k'a don ta ka bɔ bi la Mali kun y'a ka lakodɔnni min lase n'a bɛ fɔ min ma ko République Arabe Saharawi Démocratique n'a bɛ fɔ a ma ko RSD
an kun y'o lakodɔnni min kɛ an y'o lakodɔnni minɛ k'o lasegi kɔ donc a y'a yira fana k'a fɔ ko an bɛna baara minnu boloda olu caman kɔnɔna fana na mɔgɔninfinw yɛrɛ jɔyɔrɔ o ka bɔ a ko la a y'a yira k'a fɔ y'a dɔn an ka kalanden caman bɛ kalan kɛ Maroc école ni universitéw la a y'a yira k'a fɔ ko bourse min bɛ di malidenw ma u b'a layɛlɛn sisan ka se fo bourse 300 san o san a y'a yira fana k'a fɔ an bɛ fɛ ka baara min kɛ pour que k'an ka jamanaw kala ɲɔgɔn na ka yiriwaliw don an ni ɲɔgɔn cɛ ka jagow ni fɛnw yiriwa fo taa ni ka segin o ka nɔgɔya pour que ka taa ni ka segin nɔgɔya a y'a dɔn sɛbɛn dɔ tun bɛ yen nɔ n'i tun bɛ fɛ ka taa Maroc ou bien n'i bɛ transiter f'i kun k'o sɛbɛn ɲini o sɛbɛn nin o de tɔgɔ ye ko autorisation électronique de voyage au Maroc a bɛ komi visa sugu dɔ donc Maroc y'a yira k'a fɔ nisɔndiya kɔnɔ olu bɛ o ko nin wuli pour que ka taa ni ka segin nɔgɔya an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa kunnafoni nasira wɛrɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka kɛɲɛ ni an ka sana kalanso olu jama cayali ye ale ni denmisɛnw yɛrɛ ka baara sɔrɔbaliya i b'a ye k'a fɔ Mali la sifinama caman bɛ yen mun b'u ka kalan ta ka ɲɛsin baaradege kalanso ma ni o ye école professionnelle ye yala nin ko in kun ye jumɛn ye anw ka ɲininikɛla Isa Sise ale ye wulikajɔw kɛ a ko la a ye minnu sɔrɔ aw ni ne an ka jɛn k'o lajɛ. San o san l'ékoleden caman mana bagi sɔrɔ u bɛ u kun ɲɛsin sanfɛ kalansow ma n'an b'a fɔ ko université nka ala ni kalanbaliya ani garizigɛ ko yalasa ka baara sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ ko université jɔyɔrɔ bɛ ka dɔgɔya baarako ta fan fɛ. Ne bɛ ka n yɛrɛ spécialisé restauration de la fɔlɔ bon n yɛrɛ ye bibi na vu la situation du pays i ka formation i ka dege joona o de ɲɔgɔn tɛ wa parce que n'i taara lycée la procédure ka jan k'a fɔ i bɛ bagi kɛ ka tila ka bɔ bagi la ka taa université la mieux vaut que n'i ye DEF sɔrɔ i ka na yɔrɔ la o ka teli wa. Ne y'a choisi ka na hôtellerie kalan kɛ parce que a ka di n ye ani tourisme et puis a baara sɔrɔ ka teli fana a baara ye pratique de komi ɲɛma yɛrɛ la pratique la cuisine kɔnɔ cogoya min na i bɛ pratique kɛ n'i tilara formation na i bɛ taa stage kɛ a stage caman bɛ laban baara la ou bien n'i tilara stage la dɔrɔn i ka attestation mana d'i ma a caman na i bɛ baara sɔrɔ teliya la quoi. Nin dege kalanso in na misaliya la l'ékoldenw bɛ dege l'hôtel baara yɔrɔ salenw yirali baara fo ka taa se dumuni tobi baara ma. Centre in dayɛlɛnna depuis juin 2005 wala centre in dayɛlɛnnen don jɔrɔna min bɛ parents denmansaw ni ekɔlidenw na o de baarako ye donc bɛɛ b'a dɔn n'i nana centre ninnu na baarako ninnu filɛ nin ye a sabatilenba de don parce que depuis hali centre formation bɛ ban yɔrɔ min na an b'u bila ka taa stage la stage senfɛ a caman bɛ baara sɔrɔ wa centre ninnu fana avantage caman fana b'a la i komi hali n'i ma kalan i bɛ se ka na i ka baara bɛ se ka garanti donc o de b'a to centre ka di mɔgɔw ye parce que mɔgɔ minnu ma kalan olu place bɛ yen mɔgɔ minnu kalanna fana olu place bɛ yen n'i y'a jateminɛ chaque an centre bɛ baara minnu ladon n'i y'a jateminɛ jamanaw kɔnɔ centre de formation bɛ baara minnu ladon o université t'o ladon université ninnu t'o ladon parce que université caman ninnu bɛ fonction publique ni concours ninnu de kɔnɔ. Nka yala baaradege lɔgɔliw bɛna se ka universitéw jɔyɔrɔ ta wa Mamadu Golo Kulubali ale ma sɔn o kuma ma fiyewu. Université caman b'a de ye a faamuya comme an y'a fɔ bon c'est vrai que baara lagaliyaw an ka ɲɛnamaya kɔnɔ ani formation mun bɛ kɛ universitéw la a ko ka suma o de bɛ a cɛ janya dɔɔni parce que adamadenw bɛ ɲɛnamaya mun na o mako jɔlen bɛ alors chaque fois mako ɲɛw de la centre de formation ninnu tɛ se ka université jɔyɔrɔ ta centre de formation ni université ye ɲɔgɔn dafanaw de ye. U bɛna se ka u jɔyɔrɔ ta wa walima u bɛna ɲɔgɔn dafa de an kɔni bɛ se ka mun fɔ u bɛɛ n'u jɔyɔrɔ don a bɛɛ dabɔkun ye yalasa ka se ka sifinnakaw ka siniɲɛsigi dilan. Kunnafoni bɛ taa ɲɛ nin waati na funteni ale barika ka bon kosɛbɛ an fɛ yan nɔ Mali la wa ko ale ye fɛn min bɛ kɛ sababu ye ka dankari kɛnɛya la ni o ye ji dɛsɛ ye farikolo la ale ni bana caman wɛrɛw walasa ka faamuyali sɔrɔ nin ko ninnu kan anw ka ɲininikɛla Zayide Zubo ye ale ni médecin généraliste Abdoulaye Dambele olu ye baro kɛ u ye minnu sɔrɔ a ko la an ka jɛn k'o lajɛ. Funteni ka jugu kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔkɔrɔbaw de ma n'i ye si hakɛ dɔ sɔrɔ ni tɛmɛna san 60 ninnu na ka yɛlɛ ni denmisɛnnin fitininw an bɛ se ka musokɔnɔmaw fana fara o kan parce que olu bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ balo u fɛ funteni mana bonya a kɔlɔlɔ ka ca fɛn mun bɛ se ka na o kɔnɔna la o ye faralaji samani ye ka bɔ mɔgɔ fari la
a bɛ na n'o de fɔlɔ ye parce que mɔgɔ bɛ wɔsi kojugu donc ni e mɔgɔ min tɛ ka o ɲɔgɔnna ji min kala ji la don i fari la a bɛ na ni gɛlɛya caman ye jeli bɛ simi kojugu donc ni jeli simina a bɛ jouer a bɛ na kɔlɔlɔ lase dusukun ma a bɛ kɔlɔlɔ lase jelisiraw ma a bɛ kɔlɔlɔ lase fonfon ma donc a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase rein ma ni dɔw b'a fɔ ko kɔmɔkili banamisɛnninw bɛ caya senw na denmisɛnninw fari bɛ nɛn ta tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ kurukurumisɛnninw bɛ ji ta fari la n'i b'a fɛ k'i ka ji min ta jate dɔn tile kɔnɔ i girinya ta i b'o o sigiyɔrɔma 3 n'i y'o ta i b'o tila kɛmɛ sara cɛ donc n'o o bɛnna min ma o bɛ i ka ji min ta moyenne fɔ tile kɔnɔ tilela baaraba ka dɔ bɔ tilela baarabaw la et puis ka kɛ yɔrɔ la yɔrɔ mun sumaya bɛ yɔrɔ mun na dumuni mun bɛ conseiller mɔgɔ ye nin wagati in na o ye dumuni jimaw de par exemple kɔngɔ ni salati ni olu ji ka ca yɛlɛma olu fɛn yɛlɛma ka di denmisɛnninw fana ka hakili to denmisɛnninw na ka ji d'u ma et surtout musokɔnɔmaw ka ji min. kunnafoni nasira wɛrɛ la an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kungo kibaruya la mali farikolo ɲɛnajɛ minisiri n'a bɛ abdul kasim ibrahim fɔnba ale kofɔ ale tɔgɔla kupu tile 5nan wulikajɔ hukumu kɔnɔna na l'association des pionniers du mali ko ale ni fédération nationale des jeunes ruraux ye ɲɔgɔn sɔrɔ ndolantan in kuncɛra pionniers ka sebaya la 4 ani kalangolo ni sebaya in k'a bɛ kɛ sababu ye commissaire général djibril sako ale ka cɛdenw ka jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen di olu ma ni compétition in kɔnɔna na mamadu jalo ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye a ko kan. Dolanta mun sigila sen kan n'a a tɔgɔ dalen don Abdul Kasim Fɔnwala n'ale ye minisiri mun sigilen don sifinnakaw olu ka koɲɔgɔn kunna o tile 5nan baaraw kɔnɔ association des pionniers du Mali ale ni fédération nationale des jeunes ruraux olu karila ɲɔgɔn na kumu kɔnɔ dolantan daminɛw la ni kulu 2 bɛɛ ye wulikajɔw sabati walasa ka cɛru yara nka fɛn min ye pionniers ye olu ka wulikajɔ o fanga bonyana kosɛbɛ yani u ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔw la u ye B2 don FENAGER mɔgɔw la o kɛra sababu ye ni ka nin kuru 2 ni k'u bila ka taa ji dɔɔni min sɛgɛnnafiɲɛbɔ baaraw kɔfɛ pionniers nana k'u ka sebaya ni ka tɔ sinsin ka tila ka B wɛrɛ 2 don ni ka fara 2 tɛmɛlen kan ni balontan yɛrɛ k'u cɛra B4 ani 0 la ka taa pionniers mɔgɔw olu kanu na. Compétition ye intégration de c'est le brassage an nana n'o hakilinan de bon fair play an bɛ compétition in kɛ fo k'a ban fair play kɔnɔna na ni ala sɔnna ma an bɛ taa ji min palais des pionniers kɔnɔna na coupe in kɔnɔna na. Nin dolantan labɛnbaw o y'a yira k'a fɔ laɲini mun tun bɛ nin baara ninnu kɔfɛ o de ye ka se ka sifinnakaw ni k'u fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinkulu wa o laɲiniw sabatira. Coupe an b'a tile 5nan na comme aw yɛrɛ y'a jateminɛ cogo min na an ɲɛ bɛ jama la fan bɛɛ mɔgɔw bɛ ka bɔ ka na don o don dɔ bɛ ka fara jama kan mɔgɔw bɛ ka na match lajɛ kulon ka di bɛɛ bɛ fɛ k'i sen n'o kulon na don o don an bɛ association kura sɔrɔ mun bɛ fɛ k'i sen n'o kulon na mais comme an ka laɲini tun ye ɲinan comme ɲinan ye édition fɔlɔ ye ka a daminɛ ni association 32 ye bon o de objectif ye o dun atteindre ka ban donc minnu bɛ fɛ ka n'u sen n'o kulon na ɲinan an b'a ɲini fɛ u k'a faamuya ni hakili ye vraiment k'a fɔ san wɛrɛ fana bɛ yen ni ala sɔnna édition 2nan bɛ yen an b'a essayer k'a dayɛlɛ jeune bɛɛ lajɛlen ye. Laɲini mun bɛ nin dolantan in kɔfɛ o de ye ka se ka bolodi ɲɔgɔnma sabati sifinnakaw ni ɲɔgɔn cɛ ani fɛnɛ baara minnu bɛ kɛ o kɛrɛfɛ o de ye fasoden ɲumanya waleyaw fo ka taa se jamana kanu o sabatili ma farikolo ɲɛnajɛ ale jɔda ka bon o la kosɛbɛ. An balimaw an bɛ nin kunnafoniyaw kuncɛ ni ala ka hɛrɛ kibaruya ye barisabula an kunnafonidilaw yɛrɛ cakɛɲɔgɔn n'a bɛ mahamana amɛ sise ale kofɔ ala ye ale miliji dɔgɔya ka kɛɲɛ ni kunungo alamisa ye awiri kalo tile 9 san 2026 an ka cɛkɔrɔba ani an baaraɲɔgɔn ale ka janajaw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan bi juma an bɛ dugawu kɛ badabada dali ala ka nɔgɔya ye ala ka barika don a ko la ala ka limaniya o di. An balimaw ni de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniya labɛnninw na an ka wulikajɔw sera ka kɛ sababu ye ka minnu dala salo ka da aw tulo kan an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a filɛliko cɛ ɲina ka kan bɛ d'aw ye ntɛnɛn ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoniya kura wɛrɛw kɛnɛ ka hakɛto belebele b'an ka fɔlenw kan sallallahu rasul. a cɛ ka
kind, I no kind. Ibe nana ni wa ibe nana ni anduye. Nyogote nyogomanda andilula, c'est de la qualité. Nyogote nyogomanda andilula, c'est le numéro 1. Sokononala, abe mana mana, halikene malala, abe mana mana ke. Ukasimanko, c'est recommandé. Ukasimanko, c'est de la qualité. Andi paratelima, chenyuma, songo da matemedia, andi paratelima, telima wa daka di tro. Sojo la fiera, pentiri ke la fiera. Ibe nana ni here, malino severa. Andi intérieur, indox, andi extérieur. Songo da matemedia do, ani simankol. Abara no kanyine, abeja teliala, abika so nuya. Songo da matemedia. Bara no kanyi, ibi bara no kanyi. Sogo no tani kene mata, abara no kanyi.